entreprise Jangine Samake Construction ale entreprise mini analendo malien de uni tungarange ulafiyali kama sojoko la e maa min be no I ka dugukolo b'i bolo I b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ I ma tɔɔrɔ I ma degun ni ka a sɔrɔ a la I jigi kɛ entreprise DSC Construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o d'i ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake Construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la I tɛ fɛ I ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake Construction bɛ taa I ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo I sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ I ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la coye entreprise Jangine Samake Construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Bi arabai me kalo kile mugan fila san ba fani mugan ani nani aw bunu ba fila sanga na ka wakati an ga bololo sira kilen na bela jelenka mali kona ya kata se mali ko kana ma ambe aw fola danti foli mina kuna foni minna bo sika ma kono tene fuka taka se jumama ni yo wati sele ayo bisimila. Fundamela bi amadamne nanga chamacha fanga jamana nyama aleka kuna funuyaw ye kabi asigi kuma fanga la aya yira ka fɔ ko aka sarafa ndo koni abena ota ne ko ke ka desebagato ulu deme kani tuguni jiko desebe maamunu na ka sika jibondo ni ka odi uluma o do de fana koni kera jibondo fla ayo koni ni ka odi feminye sungula sigida ma ulu ye sunguda alebe wolesebugu be kulukuro marala atokoni ndo koni odira ekolso maamunu masa ode ye kaba jagte ni obe jarani korobe buguni mara ola ni bara nun koni bela jelen koni kolomukarla tenendo me kalo klimuga samba flani muga ani inani abara bela jelen koni nyara bora anga chama fanga jamana nyama ale ka lalidi ba krenkrani fe ni oye agibo dambili ye ministre mbe no ni anyashine be anga jamana were konyabo ulu nyana bole mani oye Abdoulaye Diop ye kunu me kalo kile mugani kile samba flani muga ani fla aye tasiblake sebe furala ni ka nyashi iranka uka jamana nyama ale yorola min kon ni alentayana pangurum bin o sirafe akera femiye iranion ka lasigide min be anga jamana o konnala Abdoulaye Diop ale koni ye tasiblake ni ka nyashi ba magatoma ka klaka ira ka foko maliande bela jelen dusuma kasleno ka fara u yereka anga jamana nyama colonel Assimi Goita ale togola ani maliande bela jelen togola aye do donke sifawari miliyar nani ni akunkan fe obena bo sente ka wagande o konona la ni ka nyashi edemu ni oye anga faso kuranko ka do ola ani lakana konyo abena tani ka do ulu flala Senegal ka ministre mbe no ni anyashine be uka sene ale ni moniko konya uluma ni oye docteur Mabuba Jaye ale koni nana anga jamana o konala mi na bina lere binani ani shegin ka o koni keno abisimila anga ministre mini anyashine be anga sene ani bagamara konya fuka takase monima ni oye yuba bay aye abisimila ka chakayero ere o konala yani uka ukunda anga bagayoro ferero ba o ka nyamana ka ulu feno ni cebanye yɛrɛ kɔni ka nali an ka jamana kɔnɔ a kun tɛ fɛn wɛrɛ o de ye baganko koɲa min ni a bɛ tɛmɛ an ka jamana n'u ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ walasa o baara tɔ olu bɛ ka se ka sinsin cogoya min na mekalo klitan shegin kana se mekalo klita ani konontoma samba flani muga ani nani menaka alini ani physical ulufeno anga keleke chaw koni garanda karo gelendine tigilama chama na klaka uka keleke mina chama ninka ulu mine ula ni kuna fone ya indira anga fintigila ka uka kuna fon diso nyama ya so alila ni oye dirpai be no
no ni ale be wele ko sidai ale be buremu o lamina dugulama fila kɔni olu karla ɲɔgɔnna mɛ kalo tile 21 san 2024 ka sababuya kɛ dugukolo ko kɛlɛ o ye min ni fan dɔ kɔni ye u ka maire ye fan dɔ maa dɔw fɛnɛ kɔni ni maa ninnu kɔni sera ɲɔgɔn ma wagati min na sa a kɛra sababu ye ka maa dɔw yɛrɛ kɔni ni ka olu bɔnɛ u ni na maa dɔw olu jogina bo lamina caman olu tiɲɛna fo ka taga se sojenu olu ma o so dɔw yɛrɛ kɔni be tali kɛ u ka dɔgɔtɔrɔso kɔni ni o ye sescom ye o fɛnɛ kɔni o jenina fintigilakaw de welila walasa ka se ka ko in kɔni ni ka ale basigi tɔnboloma kelen o fagara ka tila ka kelen wɛrɛ ni ka o jigin fintigila ka gansa ma naani olu fɛnɛ kɔni tayana bingani wale kɔni tara ka an ka tɔnboloma olu dagayɔrɔ sɛgɛrɛ kunu mɛ kalo tile 21 san 2024 o dagayɔrɔ min be yen ni ale be kɔnakaw fɛ kɔna be mɔpti o mara la a yɛrɛla k'a fɔ ko maa marafɛtigi lakodɔmani dɔw kɔnɔna bolimafɛn sen fila o la min n'u kɔni ye marifa kɔni ka o ci an ka tɔnbolomaw olu dagayɔrɔ la o maa kelenw fɛnɛ ka fɔla sa u kɔni kelen ka ni waleyajugu kɛ wagati min na u bolila ni ka taga an be dugawu kɛ ala ka hinɛ banbagatɔw la maa minnu be yen nɔ ni olu jogina ala ka kɛnɛya ku olu ye ala k'an ka jamana ala ka basigi la n'a kɔnɔ halisa Mamara fɛtigi lakodɔnbali dɔw kɔni fɛnɛ nana bolimafɛn sen fila la kunu mɛ kalo tile 21 kungokaw olu fɛnɛ kungo ale ye dugu min ni o be tojɛl ani koisa ni dugu kofɔlen ninnu be gabero sigida o la seere olu y'a yira k'a fɔ ko u nana wagati min na sa u kɔni ye marifa ni ka o de ci sanfɛ ka se ka dugulama bɛɛ lajɛlen ni ka ulu jawili o kɛra wagati min na sa u ye cɛ dɔ kɔni ni ka ale minɛ ka sɛbɛkɔrɔ bɔgɔ ni min yɛrɛ kɔni ni a jogina tila ka taa n'u ka baganw ye n'o dɔ be tali kɛ saga ka taga se baw olu ma o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ u taara n'u bɛɛ lajɛlen u taa yɔrɔ yɛrɛ kɔni ma se ka lakodɔn taa ko kan kibaru la yana ka kunnafoniya datugu an bɛ taa Tchadikaw olu fɛ yen nɔ ni wagati na fɛn min ye Tchad ministre ɲɛmaa ye ni o ye Succès Mascara ye ale na a ka maaw kɔni ye wala ni ka o sɛmɛ min ni u ye a sɛbɛnfura kɔni kɛ ka di jamana ɲɛmaa kura ale ma ni o ye Mahamata Idrissa Déby ye min yɛrɛ kɔni ale kɛra jamana ɲɛmaa ye u ka jamana o kɔnɔna la n'ale ka kan ka i kale jamanadenw olu ɲɛma mɛ kalo tile 23 san 2024 ministre ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale ye kalo 6 ni ka o de kɛ fanga la n'ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun ye cɛbɔ ye kalafili min ni a kɛra mɛ kalo tile 6 san 2024 kuru 100 a ye 18 ni murumuru 54 ni ka o de sɔrɔ kari nata mɛ kalo tile 26 san 2024 o bena kɛ Dazali Anzumani ale ka sigili ye fanga la min ni a kɛra jamana ɲɛmaa ye kokura kabi janvier kalo tile 14 tɛmɛnen san 2024 jamana ɲɛmaa 7 olu de kɔni ye makɔrɔnin don a ka sigili o la ka taga se ministre olu ma jamana fantɔ olu kɔnɔna la fɛn min ye fanga sinamatɔ maa dɔw ye olu kɔni kelen don ka u bolo ɲɛsin fɛn ma ko ni wagati na u ka jamana kɔni kunfilantu kɔni ale yakubalen be no min no kɔni kelen don ka u kamana gan kosɛbɛ n'a bɛ ka kɛ sababu ye ka maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ a ni na Patrice Talon alamusa don mɛ kalo tile 23 san 2024 ale bɛna i kunda Brésil jamana o kɔnɔna kan min n'a bɛna to fo mɛ kalo tile 26 ni ye a siɲɛ fɔlɔ ye farafina jamana ɲɛmaa ka taga Brésil jamana o kɔnɔna la kabini u ka jamana ɲɛmaa ni ale kɔni sigira fanga la ni o ye Luiza Inacio Lula da Silva ye kabi san 2022 Lula da Silva ale kɔni bɛ Benin dɔn kosɛbɛ ka sababuya kɛ san 2013 a taara Benin jamana o kɔnɔna la ka jamanadenw olu u tɔgɔ la kuma ɲɔgɔnyaw senfɛ sa u bɛna bolo di ɲɔgɔn ma ni ka olu kɛ ka bolobila sɛbɛnw ni ka olu fɛnɛ kɛ u ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ani tuguni fɛn min ye kelenya a bɛ se ka sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna kumaw boli olu bɛɛ lajɛlen kan Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni dabanan tun bɛ an bolokɔrɔ bi arabadonya na ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye ni entreprise Janginɛ Samakɛ construction de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma dɔɔniba ye a dogolen tɛ maa si la ka fɔ nin wagati in na u kɔni ka baara ɲɛsinen bɛ sojɔko koɲɛw olu de ma e ma min bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ i t'a dɔn i b'a jɔ k'a kɛ min ye entreprise Janginɛ construction b'i ka so ni ka a plan bɔ k'a jɔ k'a kɛ i sago ye ka sɔrɔ i ma degunba sɔrɔ i ni maçon ma se ɲɔgɔn ma i ni so technicien ma se ɲɔgɔn ma i ni maa si den kelen
kelen ma se ɲɔgɔn ma u b'i ka so jɔ k'a ban ni ka tile ta k'a d'i ma wa a bɛ kɛ i sago ye décoration ɲɛnamaw bɛ k'a kɔnɔ safu ɲɛnamaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a kɔnɔna la i sago o la o kɔfɛ fana sa e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen bɛ i bolo a meublelen don i kɛlen don ka kɛ appartement ye luwansew b'a kɔnɔna la u bɛ taa i ka luwanse wari fana ni k'a minɛ k'a di i ma ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la o tuma la a ye entreprise Janginɛ Samake construction ma olu wele walasa aw ka se ka kunnafoniya tɔw ni ka olu sɔrɔ u ka baara taabolo o kan aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan